Ameta nyani kibaria mi na mi do ala ni wati na oye kuluye kulu munu nolu de ko ke imana na min ko ni don ninka o sara faso ko nana o kaseka chari ninka o koni bo dibila o kaye jama ko ni o fe ulu kulu ko ni ulu ya soro nika de medo ko ni o soro o ka kibario o ka je ko nana mi yere kra sababu yaye ma bise ba bonyongu kulu ko ni hakli ko ni o sebe korojo niko ulabe hanga dugu jugoro na fulu ulu kibaria ko nika anala bara chugo nyumaka kabeni wati jale ma kololo ulu kere chugo nyumanye bama ko nana e ma fifa meno nawo halitara uko keneka akasoro lo mfleni o wari kasabi dona projet mina o be tali kɛ lithium kan mun yɛrɛ lakodɔnna Buguni marabolo kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko lithium bɛ se ka nafa caman de ɲɛ mɔgɔw ye a bɛ se ka kɛ telefoniw batiri dilantɔ la ani jimi verrew fɛnɛ dilantɔ ani fɛn caman wɛrɛw. Coalition Publiez ce que vous payez o jɛkulu maaw ni lajɔlikala mun filɛ nin ye o be don olu ka o projet dɔ de hukumu kɔnɔna la walasa mɔgɔw ka se ka lithium nafa dɔn ani a ka nafa lase Mali kɔnɔdenw yɛrɛ fɔlɔ ma. Dugukɔrɔ nafolo dɔ wɛrɛw bɛ yen ni nafaba b'o la an b'o fɔ ma ko minerai de transition o kɔrɔ ye min ka bɔ sanu kundan ni fɛn ninnu na ka na don olu la mais sisan olu mun sɔrɔlen fɛ n'an b'a fɔ lithium mɔgɔ si t'a dɔn donc an y'a ɲini bi ka ni lajɛ kɛ o b'a to n'olu bɛ bɔ a ka nafaba ɲan ye donc an dun b'a fɛ sisan a ka nafa yɛrɛ la don Mali kɔnɔ bon ale bɛ se ka don fɛn caman na. Dugujugɔrɔ fɛnw labarali ani waati yɛlɛma o baaraw ka kɛ ka sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ lase malidenw ma o de ye jamana ɲɛmaaw ka laɲini